nin bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛmɔgɔ dafara ni miniti 30 ye Kayikaw fɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni y'a tuma selen fonction publique groupe 6nan olu ka présentation kɛra drapeau la ka bɛn ni alamisa don octobre kalo tile 9 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta de bolo nin baara mun kɛlen filɛ nin o b'a yira k'a fɔ ko u kan ka formation mun fɔ ni a wajibiyara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o formation ninnu banna u bɛ u ka baarakɛyɔrɔ magɛn Madi Awa Kebe ka sɔrɔlenw don ani Baba Keita. Jamana kuntigi ka yamaruya kɔnɔ général du corps d'armée Assimi Goïta jamana foroba baarakɛla minnu kun bɛ lakɔkɔli la Bafo centre la n'o ye SNJ ka 6e cohorte ye u ka formation bannen ko u jirala jamana drapeau la lajɛrɛ belebele dɔ senfɛ. Ni lajɛrɛ belebele in kun ye ka cohorte 6nan mɔgɔw bilasira yani u ka dɔn jamana ka foroba cakɛdaw la jango u ye kala minnu kɛ k'u to Bafo centre la ka taa olu lawaleya jamana ka foroba cakɛdaw la. Nin kɛnɛ belebele in labɛnna ka bɔ service national des jeunes SNJ de fɛ u ka ministriso ka yamaruya kɔnɔ min senfɛ SNJ ka ɲɛma dankan ye ɲɛfɔli kɛ lajɛrɛ kun kan ni ka sɔrɔ ka ladilikanw di maa minnu bɔra ka formation in kɛ kosa in na. Cérémonie de présentation au drapeau des recrues du SNJ. Donc au tɛ dɔwɛrɛ ye anw bɛ fonctionnaire minnu bɛ don faso ka faso baara la. Donc n'u u ka arrêté u signera dɔrɔn k'a fɔ k'u kan ka taa faso baara la faso b'u bila ka na anw de ka yɔrɔ la. Donc anw bɛ taa k'u former pendant 6 mois an bɛ t'u former fasodenya de la. Donc 6 mois in n'o banna o de bɛ kuncɛ ni bi lajɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye n'o o denfaya n'o bɛ di président de la transition ma san o san. Donc bi an tun b'o de kɛnɛ kan an ka minnu formera olu ka bɔli kun don bi mɔgɔ 1539. Donc o de tun don cɛ ni musoman ɲagamine mais fonction publique corps bɛɛ kun b'a la. Donc sɔgɔmada in na olu de tun bɛ ka présenter drapeau la. An bɛ min f'u ye u kɔni bɔra a bɛɛ ɲɛfɔr'u ye faso kanu n'an b'a fɔ o ma l'amour du pays faso jɔnjɔn n'o ye an ka couleur ye drapeau k'o yir'u la faso tamasiyɛnbaw n'an b'a fɔ o ma les symboles de l'État an y'o bɛɛ ɲɛf'u ye. Donc kalo 6 in kɔfɛ an kɔni b'a fɔ u ka kɛ u yɛrɛ ye fasodenw ɲumanw ye u ka kɛ faso fana ye fasoden ɲuman ye u k'u cɛsiri u bɛ taa baara minnu na u k'u cɛsiri a la. SNJ kalandenkɔrɔw ka tɔn ɲɛmɔgɔ y'a jira ko SNJ ka nin waleya in taabolo ka ɲi min bɛ kɛ sababu ye ka fasoden ɲumanya jira maa minnu garijɛgɛ bɛ dɔn fonction publique la ni ka tila k'a jira ko nin formation in ka ɲi an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma. Mali den bɛɛ kalan i kalan i ma kalan togoda mɔgɔ bɔ u ka dugu wɛrɛw ko bɛɛ de ka a kɛ. Donc an kɔni b'o dynamique de la sisan donc minnu kɔni bɔra sisan dɔw fila an kɛrɛfɛ olu yɛrɛ y'a kɛ olu y'a fonctionnaire fɔlɔ ye u bɛ baara la u bɛ cɛw la bi. Awa n'i ma don a kɔrɔ i tɛna dɔn dɛ ne yɛrɛ y'a kɛ nin y'a san 40 ye i kɔni y'a bɛ n ka kɛnɛ ala barika la san 40 bi n bɛ sen kan n ka kɛnɛ donc physique b'a la kala b'a la ka mɔgɔ hakili yɛlɛma ka kɛ jamana fɛ ka baara kɛ fɛn fɛn donc a bɛ kɛnɛya di mɔgɔ ma a bɛ lafiyali a bɛ jamana ci don mɔgɔ la. Mama kɔni y'a kɛ n'i taara baarakɛyɔrɔ la i b'a dɔn tout de suite k'a fɔ ani tɔw tɛ kelen ye. Komi kulu min bɛ yen ko an b'a SNJ bɛɛ de bɛ don o la bon minnu bɔra sisan à partir d'aujourd'hui olu bɛ taa olu bɛ don an b'a SNJ la. Maintenant an b'a SNJ n'a a tɔn sigira dugu sigira 88 fo bi ala barika la a bɛ ka taa ɲɛfɛ don o don an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni mun fɔra a sigi a kulu fɔlɔ ɲɛmɔgɔ filɛ ale de ye Cɛfin Jawara ale kɛra ɲɛmɔgɔ ne y'a laban ye bi mais an bɛ kan k'a kɛ donc hali mɔgɔ min mana bɔ sisan o bɛɛ de bɛ don a la. Maa mana bɔ n'a kɔni ka di ye i bɛna i bɛ don a la donc an bɛ ka u senw an bɛ k'u don an nɔfɛ parce que anw si birikira sa yala an ka bɔ an b'a fɛ k'u fɛ mais a tɛ bila ten ni sɔrɔ ma k'a la an t'a t'u bolo ten dɛ an y'o f'u ɲɛna fana an bɛ segin a kan fana minnu nana u ka jamana ko de don u ka nafolo ko ni intérêt ko dabila
mama ni baara kɛ bɛ ye. An balimakɛ Dawuda Kulubali de kɛra nin groupe wɔɔrɔnan in major ye. Nin bonya min dira ma, a y'a jira k'ale nisɔndiyalen don ko ni Ala sɔnna a bɛna dɔ fara cɛsiri kan fasojɔ baaraw la. Bafou sigi, on va dire qu'au début c'était pas manor, mais c'est normal parce que formation est débutant. Donc dans le là, c'est pas facile. Mais avec le temps, donc plus en méta, donc donc en médecine, en formation là. Donc on a sur la su yemro et mi font voilà ama, on nous l'a mis gagné. Donc fin qu'elle a gagné, et c'est très bien passé. Nous comme ça mis qu'on fait, pas parce qu'il y a la major et bi, mais formation est balin qu'on fait. Donc on y a qui les frères qu'on fait. Donc on y a que vraiment une formation, vraiment n'a pas de balle. Donc façon manga dans, on a fonctionnaire drum là. Parce que voilà donc appel que alminti fonctionnaire. Donc beka ladje donc à droit là à kono. Pour que ngasi ka pour que sini donc on y façon mako voilà mako selama on a donc façon défend. Voilà donc nous qu'on sont là vraiment aimer façon de me rouler au cas façon kono. Nous comme ça ami qu'on faut formation bana donc au cas signé qu'on y façon en rouler donc na façon na si ama donc vraiment nga wuli donc façon mi kala ankun anga wuli donc ango voilà ango usikisina. Mali Jonjon foli ka bɔ 6e corps maaw fɛ k'a fara défilé militaire kan olu n'a ɲɔgɔnna caman de kɛra ka nin kɛnɛ in sankɔrɔta fɛn minnu bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya kan. Nabagaw ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an balimakɛ Musa Mori Dunbiya ma n'ale ye 3e cohorte maa dɔ ye min ta ɲɛna k'a to fasojɔ baara la. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara mun bɛ sira kɔrɔ nɛgɛtan na olu ka jɛkuluba taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲema Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara fɛ yen ka bɛn ni octobre kalo tile 7 ye u ka tagali kun ye walasa k'a ka dugawu ani a ka bilasiralikan sanumanw ɲini. Lala Kuyate bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Diɲɛ don o don silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru olu bɛ wuli ka jɔ la su fara tile kan ka se ka taa u ɲɛ da u karamɔgɔ sanuman kan a ka se k'u bilasira ani ka dugawu sanuman k'u ye. Bi turu o ye sirakɔrɔ nɛgɛtana Ansar tɔndenw ye. U bɔra ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan ka se ka na foli kɛ ani duwawudenw k'olu kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ma. Duwayuno bɛ karamɔgɔ bɛna bɔ k'a lase an bɛ bɛɛ fo nale la ka ɲini Ala fɛ an kana hɛrɛ la ka bɛɛ lase hɛrɛ la degun ni tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ dogolen t'an si la m'an ɲini Ala fɛ degun ni tɔɔrɔ Ala ka bɛɛ wuli n'o bɔra an b'an ka laji kurakura karamɔgɔ kɔrɔ ka ɲini Ala fɛ an ye laji min ta kunun bi an ka segin kan karamɔgɔ fɛ karamɔgɔ an bɛ laji d'i ma sinakɔrɔ tɔnden bɛɛ kan don ani kanuba min man cɛ la an b'i dɛmɛ ani an n'an ka nafolo n'an ye janfa Ala ni kuranɛ kan ta cɛ ne bɔra an bila ala i Serifu n'a dɔgɔw ma Serifu an b'a dɛmɛ ani n'an ka nafolo n'an y'u janfa Ala ni kuranɛ kan ta cɛ Ala ka n'u janfa b'a bɔ Ala ka n'u janfa b'a bɔ Ala ka n'u dɛmɛ b'a ye u ye diinɛ jigi kan wa ɲini Ala fɛ Ala ka yɔrɔ dɛmɛ an bɛ se k'u jigi fa cogo min Ala k'o nɔgɔya. Ko n'i ye cɛba o cɛba ye i n'a musobaw ye olu kɔfɛ o siratigɛw de fɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana Ansar tɔndenw ka nin bɔɲɛba in alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Bangɔni Janginɛbugu la a ma fɔ u ka musobaw kɔ u fana bɔra ka caya ka se ka n'u ka nisɔndiya dankɛnɛmaya ka sanga ni zamzami y'u yeli ye u fɛ hali bi kɛnɛ in kan u ye bilasiralikanw caman kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin musolakaw ma u ka se ka alisilamɛya diinɛ baara minɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na halisa. An sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yan ka na an ɲɛ da karamɔgɔ kan ka foli bila a la ka duwawu k'a ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ a ka duwawu kɛ an ka banabagatɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka tɔn musokɔrɔba minnu b'an kɔ bana de y'u dɛsɛ n'o tɛ foyi m'u dɛsɛ
a ka duwawu kɛ an n'u ye ala k'an n'u kɛnɛya ala k'an n'u kisi ala k'an n'u tanga k'a fɔ karamɔgɔ ye an b'an ka layidu kurakuraya k'a fɔ n'an ye a janfa ala ni kuranɛ k'an ta tiɲɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Tiɲɛna kɔni anw ye nisɔndiyaba de sɔrɔ bi su in na parce que ka bɔ an ka so ka na an ɲɛ da an karamɔgɔ kan o yɛrɛ kɔni yeli an bolo an tɛ se k'o nisɔndiya fɔ ka se a dan na an kɔni b'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ ma ko n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma faga ko n'a nuji ma faga k'a daji b'an faga anw sirakɔrɔkaw kɔni anw nisɔndiyalen yɛrɛ de don su in na foli min bɛ ne bolo k'a lase an balakaw ma an bɛ min fɔ an balakaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu ye an tɔgɔ di ko an ye amisaru ye an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna an k'an cɛsiri n'a ma ɲɛ k'an donna diinɛ in na k'an bɛ tɔn dɛmɛ k'an di an n'an ka nafolo o tuma an y'o layiru min ta an k'an jilaja an ka layiru an k'a dafa ka tila k'an janto an ka suturaw la k'olu dafa ka kɛ karamɔgɔ nɔfɛ tugubaga ɲuman ye ne b'o ladilikan de di an balakaw n'an falakaw bɛɛ lajɛlen ma. A yɛrɛ kelen ka kuma ta Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alsilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Marani Haidara a ye bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Ansar tɔnden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirakɔrɔ negetana Ansar tɔndenw olu minnu y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka se ka na waliɲumandɔn foli tɛngu ale la kɛnɛ in yɛrɛ a masirila kosɛbɛ ni duwawudenw ye minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sherifukɛ fɛ ni ka sɔrɔ ka laban ni silamɛya donkan baya layidu wɔɔrɔ tali ye nin tɔndenw fɛ cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba. Ala ye nɔrɔ duga ka bɔ minnu ka yeli ma olu ka jɛkulu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ Seyid Sherif Ahmed Tidjani Haidara fɛ u ka tagali kun ye walasa ka taa dɛmɛ ɲini an karamɔgɔ fɛ walasa u ka laɲini dɔw bɛ se ka sabati cogo min na. Abdul Karim Sako bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ni ye silamɛjɛkulu ye ni ala kɛmɛ k'u jarabi n'u ɲɛ minɛliw ye nka u n'a ta o ta u cɛsirilenbɛ u ka alako la k'u ka diinɛ ɲɛɲini k'a faamuya u ka se ka ala bato lahara na ɲɛ u bolo cogo min na. O hukumu de la u wulila ka se Sherifula duba la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ Sherif Ahmad Tidjani Haidara ale y'u bisimila Sherifuw tɔgɔ la u nana dɛmɛ ɲini Sherifuw fɛ ala ye olu minnu ɲɛ minɛ u la u ka kuranɛ kalantaw bɛ a danna a kalanyɔrɔw bɛ u bolo u bɛ se k'a kalan cogo la min ne u bɛ u ka domaine kɔnɔna na u sɛbɛn bɛ sɛbɛn cogo min na a kuranɛ u mako b'a caman na u nana o dɛmɛ ɲini Sherifuw fɛ an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmad Tidjani Haidara a y'u bisimila ko ɲuman na a se kɛra min ye fɛnɛ dɛmɛna ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ se ka ala ka kitabuba in sɔrɔ k'a kalan a y'o k'u ye an balima silamɛ minnu ni ala kɛmɛ k'u filɛli ɲɛw minɛ u la u ye barikada foli kɛ ka ɲɛsin Sherifula duba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmad Tidjani Haidara. An sera yan kuranako hukumu de kɔnɔna na n'o o kuranɛ ye ɲɛ tanw ka kuranɛ ye pour que kana dɛmɛ ɲini u fɛ ka se k'an dɛmɛ caman sɔrɔli la ka da kan a min b'an bolo o tɛ bɔli kɛ ka da kan dɔ de taara Makan ale ye kuranɛ san Makan a nana n'a ye a hakili la k'a fɔ ɲɛtigi ka kuranɛ de don donc a taara n'a ye misiri min na donc u y'a dafara u nana ye ni sɛbɛnni in de don o dun y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ dɔ bɛ misiri kɔnɔna na ye donc o y'a yɔrɔ min na dɔrɔn ko ko nin ye ne ka mɔgɔ ka sɛbɛnni ye donc o de y'a ta ka na d'an ma donc o y'a ta ka na d'an ma min kɛ o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ tun tɛ fɛn dɔn a la mais Mauritaniens dɔw nana an fɛ formation na jaa o y'a sɔrɔ olu fɛnɛ b'a dɔn olu de ye mɔgɔw kun fɔlɔ former a la donc mɔgɔw kun fɔlɔ former min kɛ olu de b'a commencer ka tɔw fɛnɛ former sisan karamɔgɔ n'a ka denbaya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ye min k'an ye ala kana an kɛ fitiriwalew ma ye min d'a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka caman bila a nɔ la ala ka kɛ barika ye welewelekan min bɛ n bolo ka a lase silamɛba bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'u seko k'an ye pour que an bɛ se ka nin ko lataa ɲɔgɔn ɲɛ cogoya min na ka da kan n'a taara ɲɛ ɲɛtigiw bɛ kalan kɛ cogoya min na ɲɛtaw fana bɛna kalan kɛ ten ka da kan n'i kalanna nin na i formula la a tɛ k'a fɔ ko i bɛ t'i sigi bilen k'a fɔ ko a bɛ taa i dan ye ka kɔrɔna ta dɔrɔn ka kalan i yɛrɛ ye donc an ka laɲini o de ye ɲɛntan caman ka se k'o kɛ o y'an ka laɲini ye.
maa min kɛra sababu ye ka na ne nunu ye sherifula duba la o fana ye weleweleda ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma baw silamɛ bɛɛ bɛ fani bala ninnu n'u ka lujura k'u b'u ka diinɛ ɲini k'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnya ma kuranɛba min ni silamɛ bɛɛ sɛmɛyɔrɔ ye o ye u bɛ k'o de ɲini k'o kalan baw ala ye u ɲɛ minɛ u la nka kalancogo bɛ yen min n'a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka kuranɛ kalan o siraw kan u mako bɛ o kuranɛw caman na a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ ɲini kama ka ɲɛsin an balima silamɛ ninnu ma ka fara sherifuw ka dɛmɛ kan o wulada in na an nana ni ala sɔnna ma ka na sherifa Matiyan sɔrɔ a y'u bisimila u nakun ye min ye a n'u ye min ɲini a fɛ kuranɛ caman dilanni hakɛ la wa ala sɔnna a y'o hakɛ fɛnɛ de kɔnte ka di u ma an balima ninnu tɔgɔ la wele dakan min bɛ anw bolo mɔgɔ mɔgɔ mana ni imanji ye sira o sira kan ninnu bɛ falajɛ ija de la ni o ye Alasan Hayidara a n'a ka mɔgɔw an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ an b'a ɲini ala ka jɔn ɲuman bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka ninnu dɛmɛ sugu o sugu la pour u ka kalan bɛ se ka kɛ cogo min na parce que ninnu ye dalilu de jɔ bɛɛ la mɔgɔ min ɲɛ tɛ ko la n'o sera ka kuranɛ kalan k'a dɔn k'a ka sariyaw dɔn k'a la ka diinɛ dɔn o kɔrɔ anw ɲɛ filatigiw dalilu t'an si bolo lahara o la an bɛ wele min da mɔgɔ mɔgɔ mana nin mɛn i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ u ye o dɛmɛ kɛ u ye ni ala sɔnna ma an mago bɛ silamɛ bɛɛ ka dɛmɛ la u ye ni ala ka jɛn ye ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nisɔndiya kɔnɔ ni ka laban k'a kuncɛ ni kuranɛ in kalali ye sɛbɛnli la u ko min ma Braille o kɛra an balima dɔ fɛ ala kɛmɛ ka min filɛli ɲɛ minɛ a la Bismillahirrahmanirrahim Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin fakadzabuhuma faqalu inna ilaykum mursalun Sadaqallahul azim. Walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka kafunɛ batili lamɛn Maroku jamana kɔnɔ denw dusuma kasalen don ka sababu kɛ kɛnɛya ma labɔli kɛ sifinw murutilen don u bɔnbɛ ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ walasa k'u ka nisɔngoyaw jira Maroku jamana kɛnɛya ko la bari kɛnɛya ti ka jamana kɔnɔ denw labɔ i n'a fɔ komi u mago b'a la cogo min Arashida Abdu ale kɔni sigilen bɛ Kamanagan ni misi la a b'a ka filiya sigi la a m'a cɛ ni bencogo dɔn tile 3 u talen kɔfɛ lada kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso dɔ la a furucɛ fatura hali ɲɛfɔtogo jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ k'o lakale a ye a sata yɛrɛ bɔra opération da min na dɔgɔtɔrɔw ye muru bila a furucɛ la ka sɔrɔ denbaya si ka diɲɛ tɛ hali ka kunnafoni lase u ma ka fɔ opération min na kɛ o kunnafoni ma di k'a ta o donna ka na bila bila Arashida Abdu a bɛ fɛ tiɲɛ in ka bange wa a bɛ wuli ka jɔw la wasa a cɛ satogo bɛ se ka bugunatigɛ cogo min k'a sababu kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara kolonkɛ ye muso min cɛ tanyalen filɛ nin ye Arashida Abdu a kelen tɛ nin kɛlɛ in na jamana kɔnɔden caman de Maroku jamana kɔnɔ u bɛ damakasiw la k'a sababu kɛ Maroku jamana kɛnɛya ko lanɔgɔ cogo ye Arashida Abdu ka fɔ la farigan selen ale furucɛ ma u b'u kunda lɔpitani so dɔ kan kɛnyɛrɛye kiliniki dɔ tile 3 u y'o kɛ ladali opération ko nana bɔ a la ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ma kunnafoni di u ma ale tora o siginɔ la fo su nɛgɛ kanɲɛ 23 waati dɔgɔtɔrɔso gardien de nana ka na sangajugu ci ale la o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ni o ye yen médecins ye olu bɛɛ lajɛlen taru ka so kaba a kɛra maɲimako ni kinikini dan ye Arashida Abdu ka fɔ la hali n'o y'a sɔrɔ musaka caman de labilala ale fɛ walasa kɛnɛya ɲuman bɛ se ka di a furucɛ ma cogo min o yɛrɛ de sababu la a y'a kanu ka taa lada kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso la k'a jigi kɛ olu ye wasa u na furakɛli jɔnjɔn kɛ a furucɛ la a ka se ka wuli k'i jɔ a sen 2 kan o de nana kɛ bɔnɛ ye ka se saya ma a kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw la togoya bɛɛ lajɛlen na bugun bɛ se ka bɔ a furucɛ faliko kan cogo min damakasili fanga la o baara bolo dara a fɛ ka ban wasa ko in ka sidɔn kiri ka tigɛ a tigitigiw la Israel jamana ani Amasi kɛlɛbolo cɛ mankanw n'o daminɛna an b'o san 2 la ɲina mankan yɛrɛ ye diɲɛma Kamanagan
nin kɛra sababu ye diɲɛ jamana caman ɲɛmɔgɔw da don mankan in na walasa cɛw fɔ ka bɛnw bɛ se ka kɛ cogo min o de nasira kan ka bɛn ni alamisadon ye Israel jamana ni Hamasi kɛlɛbolo bande Gaza kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ bɛnkan jolen fɔlɔ de bɛna na sɔrɔ nin ye min bɛna kɛ sababu ye mugujugu kunkanw ka se ka mada bande Gaza kɔnɔ bɛnkan min n'a bɛna na kɛ Israel jamana ni Hamasi kɛlɛbolo ni ɲɔgɔn cɛ a hakilina ɲuman bɔra Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la sirala tagama binakun kan walasa mugujugu kunkan ka se ka mada Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka fɔ la Israel jamana ka otage minnu ni olu minɛlen don k'u lasago Palestine jamana fɛ fiɲɛbɔda bɛna kɛ olu ye k'u labila Israel jamana fana ka fanfɛ Israel jamana ka kɛlɛbolo minnu ni olu cogolen don bande Gaza sanga ni waati n'u bɛ mugujugu dayɛlɛ ka ɲɛsin Palestine jamana kɔnɔdenw ma u sɛdennin fa ni ka jahanama banfula sogolo u kunna o kɛlɛbolo fana bɛna na wuli ka bɔ Palestine da la o kunnafoni min ni a dira Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ k'a fɔ mugujugu kunkan bɛna na mada Gaza kɔnɔ k'a sababu kɛ siralatagamaw ani cɛw fɔ ka bɛn ye Israel jamana ni Hamasi kɛlɛbolo ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni in dira Tel Aviv de a kɛra nisɔndiya ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la otages ka denbayaw ma minnu kan ka labila Israel jamana otage minnu ni olu kan ka labila Gaza fɛ Qatar jamana ye cɛsiri ni wulikajɔ caman kɛ bari sabu ka d'a kan a jɔra cɛw sirala tagama jɔyɔrɔ la minnu ni olu sigikafɔw kɛra Egypte jamana kɔnɔna na walasa bɛnkan in ka se ka sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ mugujugu kun kan ma bila fɔlɔ nka a bɛra ta fan fila bɛɛ y'a yira k'a fɔ bɛnkan in bɛna ta ka don ba la mugujugu kun kan ka se ka bila nka fo k'a se bi n'a ka biya ma bugubuguliw kɔni bɛ ka kɛ Israel jamana fɛ Gaza sani bɛnkan in ka se ka lawaleya. Madagascar jamana ɲɛmaa Andjara Juwel a ye sigikafɔ dɔ boloda jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la waasa ka wele bila Madagascar ka den bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka na ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamu ka jɛ ka fɛɛrɛ kuraw dajira ɲɔgɔn na minnu bɛ kɛ hɛrɛ ye jamana in ma sigikafɔ ka kɛ damu ye a bɛ taa se maa 1,500 bɔ ɲɔgɔngo la minnu nana ka na jamana ɲɛmaa Andjara Juwel ka wele in jaabi sanfɛ kalandenw kun b'a la syndicat ɲɛmɔgɔw kun b'a la kunnafonidilaw kun b'a la ani jamana maaba dɔw sigikafɔ in n'a nun donna jamana ɲɛmaa Andjara Juwel fɛ waasa jamana ɲɛmaa ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'u ɲɛsin Madagascar jamana gɛlɛyaw ma a ko laɲini caman de makɔnɔnen don jamana in kɔnɔ o kuma na sigikafɔ ka kan ka don ba la jamana ɲɛmaa Andjara Juwel ka dantigɛliw la a y'i kalen k'i siɲɛ jamana kɔnɔdenw ye minnu sɔnna ka bɔ ka n'a ka wele jaabi a ko a bɛ san 1 de di jamana kɔnɔdenw ma kurantigɛ ani jitigɛ k'a bɛ kɛ Madagascar jamana kɔnɔdenw bolo sogo ye bari sabu ka d'a kan fu bɛ siri a dan na ko Madagascar ka denw k'a dɔn k'a fɔ o laɲini n'a ma se ka sabati ale bolo fiyewu ka bɛn san 1 ma ko a kalen n'a kan dali masa ɲɛkɔrɔ ko a bɛ fanga bila ka bɔ jamana ɲɛmaaya la a seginna ka sinsin a ka san 1 ko jamana kɔnɔdenw ka segin k'a filɛ k'aw san 1 to a ye ni min bɔr'o la o na lakale Madagascar jamana ɲɛmaa Andjara Juwel a ye kunnafoni di k'a fɔ générateur minnu ni olu fanga bɛ taa megawati 60 la k'olu kan ka don Madagascar jamana kɔnɔna na kalo 2 kuntagala kɔnɔ hakaja a bɛ se ka kɛ u bɛna don ka kɔn kalo 2 yɛrɛ ɲɛ waasa kuranko degun in ka se ka ban pewu hali n'o y'a sɔrɔ nisɔngoya taamakɛla minnu bɛ ka murutiliw boloda ka don dugu bolonfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ sifilaka ninnu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ murutili jɛkulu kɔnɔ ko génération Z u ma sɔn ka jamana ɲɛmaa ka wele jaabi wa fana murutili wɛrɛw bɛ ka labɛn u bolo k'a fɔ alamisa u bɛna dugu bolonfurancɛw minɛ nisɔngoya kelen ninnu jirali la hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa bɔra ka sabali ɲini u fɛ ani ka layidu di k'a fɔ u k'a makɔnɔ san 1 o ma kɛ sifilaka ninnu dungɔko ye o kama u tɛn'u ka nisɔngoya taamaw dabila a kama génération Z sifilakaw ani kunnafoni diso caman de bɛ yen nɔ minnu ma sɔn ka ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan nisɔngoya taamaw olu bɛ sen na kuraw wɛrɛ bɛ ka boloda waasa k'u ka nisɔngoyaw jira jiko ni kuranko gɛlɛya kɔfɛ ni o taamaw bɛ sen na kɛnɛya ko binakun kan kɛnɛya tigilamɔgɔw fana bɛ ka muruti ko yɛlɛma ka don u ka baara kɛcogo an'u ka sɔrɔw togoya la Madagascar jamana degunnen don bi politiki ko binakun kan fanga ni jamana kɔnɔdenw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ u kan jiko bɛ o la kuranko bɔ o la nka jamana ɲɛmaa kɔni ye layidu di u ka muɲu k'a kɔnɔ san 1 jiko kuma ni kuranko kuma ani jamana yɛrɛ marako ko degun kuma tɛna fɔ Madagascar bagokolo kan san 1 kɔfɛ bi. Centrafrique jamana kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele Union pour le Renouveau Centrafricain a ma ɲɛma ni o ye Anissé Georges Dologili fanga ɲinitɔn ye danaya da a kan k'a suganti a bɛna kɛ cɛbɔ ye fanga ɲinitɔn tɔgɔ la ka bɛn ni jamana ɲɛmaasigi kalata ye Centrafrique jamana kɔnɔ min dɔgɔdalen don
ka bila desanburu kalo la san 2025 ɲina. Kunnafoni a dira ka bɛn arabadenw ma ka sanga ni fanga ɲini jɛkulu in ka congrès extraordinaire lajɛrɛba ye min ɲɛnamayara Bangui kɔnɔ. Anicet Georges Dologele fanga ɲini jɛkulu Union pour le Renouveau Centrafricain ma ɲɛma don. Wa a kɛra fanga ɲini tɔn in tɔgɔla cɛbɔ ye jamana ɲɛmasigi kalata natɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ ma in bɛ fanga ɲini jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn kɔnɔna na fanga sinamatɔn jɛkulu min n'o tun ye kunnafoni di ka ban k'a fɔ u sen tɛna ye jamana ɲɛmasigi kalata baaraw la. Nga ale kɔni ka fanga ɲini tɔn tɔgɔ la a kɛlen filɛ nin ye cɛbɔ ye. Kunnafoni lasɔrɔlen kɔfɛ fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ u y'a gɛn ka fara ka bɔ u yɛrɛ la k'a fɔ a ka hakilina k'i sen don jamana ɲɛmasigi kalata la a n'olu ka bɛnkan ni tɔn kan kunkilenna ti ta. Anicet Georges Dologele a tun y'i ban a ka nationalité française la ka kɔn a sugandilen ɲɛ ka kɛ cɛbɔ ye Union pour le Renouveau Centrafricain tɔgɔ la. O baaraw a jɔrɔlen bɛ sumaya kana na don o gafe kow la k'a ka passeport sɔrɔ la sumaya. Union pour le Renouveau Centrafricain ma ɲɛma n'a bɛna kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmasigi kalataw la a ka kan ka segin ka taa ka cɛbɔya laɲini kurakuraya kalata labɛnniba jɛkulu Autorité nationale des élections yɔrɔ. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi cɛbɔ 6 olu de kanbɔlen don minnu minnu kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔgɔ la ka Centrafrique jamana ɲɛmaya ɲini. Jamana ɲɛma yɛrɛ ni o ye Faustin Archange Touadéra ye ale yɛrɛ y'i kanbɔ walasa ka se k'a yɛrɛ nɔna bila. Dépôt de candidature n'o ye cɛbɔw ka kanbɔli gafew bilaliko ye o bɛ kuncɛ ka bɛn octobre kalo tile 11 ma. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an caw ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnn'a ma.